est jolie. Kabini don mais meki ɲininka ngo nga fɛn b'i bolo ni ka jan. Jolie. Kana bila ko kɛ bali la dɛ. Ni fɛn b'i bolo a jan no sani nga dimi nga tɛmɛ nin bɛɛ kan. Mama. Fɛn o. Ne ko fɛn bɛ mun yɛrɛ de kɛrɛ. A bɛ mun kɛ e k'o fɔ ne ɲɛna dɔrɔn kɛ. Ne y'o fɔ ne ɲɛna ne b'i ka fɛn di ma problème t'a la yɛ. Jolie. Ne mago ɲɛ fɛn de ye fɛn ye ko. Fɛn in bɛ mago de ɲɛlen ye fɔlɔ. Ne b'a dɔn ne bolo fɛ a bɛ se ka segin e ma sini. Mais bi an bɛ don min na komi bi ne kelen dɔrɔn de bɛ se ka ko kɛ ni nin fɔlɔ. Jolie. I b'a dɔn ne den de e ne se ka foyi juguman kɛ la wa i komi ne se k'an dogo la tuguni. Fɛn tɛ fɛn juguman foyi de. N'i deli Ala jati kama. I k'a di an mago ɲɛ fɛn ba de don. Mama. Ne ma fɛn kun fɔ ne tɛ k'a d'i ma ko. F'i k'a fɔ ne ye fɛn bɛ baara min kɛ. N'i y'o fɔ ne ye sisan ne b'a ta ka d'i ma. Ne bɛ k'o de fɛ o. N'i m'o fɔ ne tɛ k'a di basi hali de e tigi tilen k'a fɔ ne ɲɛna. Ne ko k'a bɛ ne mago de dilan wa an bɛɛ dun mago de bɛ dilan n'a ye. Mais an bɛ don min na komi bi ne kelen dɔrɔn de bɛ se ka baara kɛ ni fɛn ye. A bɛ mago min dilan ne mago b'o dɔrɔn de la. A bɛ mun dilan e yɛrɛ e k'o fɔ ne bani. Ne ko k'a b'an bɛɛ concerné ka ban. O si bɛ n'a kɔnɔ minɛ kɔnɔ. Mɔgɔ b'a fɔ denmisɛnninya la ka ko bɛɛ dɔn sa. Fɛn jugu foyi de tɛ. I y'a faamuya. N'i deli Ala kama i k'a ta ka diya. Mama i ma kuma fɔlɔ yɛrɛ basi ne tɛna di. E t'a di. Aya n y'a mɛn. Ko in bɛ ka taa se yɔrɔ min ma sisan. Fo ne ka Maliki wele de an ka taa fɛn in de suma fata. Sinon dɛ. E ko mago b'e la. An mɔgɔ 3 de bɛ so in kɔnɔ. E ni ne ani denmuso. Ayi ne ka fɛn de tununa ne b'a dɔn cɛ m'a ta muso m'a ta a b'ale de bolo. B'a f'i ka kangari da ye sani tile ka bin n ka min b'a bolo a k'a labɔ ka diyan. Sinon n bɛna ko k'a la a ma sigi ni mun ye dɛ. A wele i ka kangari da ye. Ok problème t'a la n bɛna wele sisan. N b'a wele sisan. Wow, Jolie. Cogo cogo. Ne y'i wele depuis fɔlɔ i mɛnna dɛ. Awɔ. Jolie, n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Den ni masa cɛ, jo tɛ den ni masa cɛ. Ne ɲɛ b'a la i ni ba bɛ ɲɔgɔn na. Wa a bɛ ɲini ka kɛ histoire dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. A b'a la k'a ka fɛn b'i bolo. A ka fɛn min b'i bolo a bɔ i k'a d'a ma. N tɛ fɛ ka n da don aw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a ye i lasigi k'a fɔ n ɲɛna de. A ka fɛn bɔ ka d'a ma. I y'a mɛn. Bɛnkɛ Sidi. Tiɲɛ no jo tɛ den ni masa cɛla la. Mais nin kelen ne jo bɛ nin na. Sabula ne ma mama ka fɛn foyi ta. A y'a f'i ye ko ne y'a ka fɛn dɔ ta. Mun na a ma fɛn in f'i ye fɛn min don? Ne ma fɛn foyi ta. Jolie. Ne b'a dɔn e ba ye mɔgɔ min ye. E ba tɛ sɔn ka nkalon tigɛ a bada. E ba ye ne balimamuso de. N'i y'a ye e ba ko k'i y'a ka fɛn ta i y'a ka fɛn de ta. Ne t'a ɲini k'a ɲɛɲini i y'a ka fɛn fɛn wɛrɛ mun ta. Mais a ko k'i y'a ka fɛn ta a ka fɛn d'a ma dɔrɔn Jolie o de ka di ne ye. Sidi
ne ma mama ka fɛn fosi la wa mama ka fɛn ti ne bolo fɛnɛ ne b'a dɔn cɛ no mama ti galon tigɛ dɛ nka nin kelen min kɔni ne ma foyi ta ne kɔni fana b'a dɔn i ba fana tɛ nkalon tigɛ ko mais ne tɛ fɛ ka ko ɲɛɲini n tɛ fɛ k'a ɲɛɲini aw ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ fɛ ko in a ka dilan ka ɲɛ de n'a ka fɛn b'i bolo a d'a ma parce que ne b'a la dusu tiɲɛnen don cogoya min na a kana taa kojugu k'i la o de kun i bɛ se ka taa i ka ci la non sisan denmisɛnnin ninnu kɔni i mɔgɔ n'i ba ni ɲɔgɔn cɛ k'i ba ka fɛn ta i ba k'a fɔ k'i k'a d'a ma i b'a fɔ ko fɛn t'e bolo ne t'a dɔn sisan denmisɛnnin ye denmisɛnnin mori min ye yɛrɛ quoi Enifa, ere te Fatini Gaduwara. Awo. Ere toko. Ne tɔgɔ Toni. Nere fe, iga ne fene garde, na fe Fatini garde tuguni. Non, a tɛ k'o togo la. Ne cira de. Ni mago bɛ garde kɔri la, I bɛ kuma Fatimu fa fɛ. A b'an ka ɲɛmɔgɔ wele. A bɛ mɔgɔ dɔ bila ka na I fɛnɛ garde. Nyame, na nana ma ɲunya. Voilà. Ere fe son no woni ro we janere. A bɛ ten. Ouais, joli. Hein? Ça va? Ça va? Bɛɛ si nɔ. Ne yɛrɛ kun bɛ ka taa e yɛrɛ de nɔfɛ. Ne yɛrɛ sigilen bɛ na k'e kɔnɔ ma. Ci dɔ bɛ yan. Sumafan dɔ kun ye fɛn fɔ kɛ. A filɛ nin ne y'a sɔrɔ. E y'a sɔrɔ? Komi situation ka gɛlɛn ne bolo nin wagati la e k'a minɛ fɔlɔ kɛ yan'an ta kuma tiɲɛ. Ayi sisan i b'a dɔn an bɛ ko in kɛ cogoya min na komi Sumafan ta yɛrɛ a bɔra ka taa fura bɔyɔrɔ la an b'a to kɔfɛ la I bɛ fɛn t'i bolo n'a nana an bɛ taa d'a ma. Maliki n tɛ se k'o to an fɛ yɛrɛ de ne mama ɲɛ dara nin kan ne tɛna se ka nin dogo yɔrɔ an fɛ bilen o ne mama ye nin ye dɔrɔn ne salen don ne y'a faamu sa e de lo bɛ ka nin minɛ sa a minɛ ba nin kɔfɛ e ka ne lamɛn sa komi Sumafan ta taara fura bɔli la a to ni Sumafan ta nana an bɛ taa di ɲɔgɔn fɛ y'a mɛn. Yan'o cɛ e tɛ se k'a minɛ ne ye effort min kɛ pour que ka nin sɔrɔ e bɛ ne bɛ taa nin bila so kɔnɔ sa dɔrɔn baara de an bɛna to nin na fo n bɛna di mama ma mama bɛ ka prison boli ne kan e b'a dɔn mama bɛ ɲini ka ne faga nin ko in na a bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la ne taara ni nin ye dɔrɔn walayi ne b'a di mama ma o ɲuman min e k'a minɛ bani. Ayi joli ne tɛ se k'a minɛ. Maliki ni minɛ sa. Ayi ne tɛ se k'a minɛ. O tuma e bɛ ka sira min ɲɛ. Ne tɛ ka sira foyi ɲɛ. Ne bolo e ni ne jɛra ɲɔgɔn fɛ ka taa Sumafan ta fɛ ne ye effort bɛɛ kɛ fo ka fɛn min sɔrɔ e k'a minɛ o ma wusa ne k'a di mama ma ne bolo ni tɔɔrɔ ye ne sɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɔgɔnna kan k'e sɔrɔ e walima e ni ne bɛɛ tɛ kelen ye a ka di ne i ka fɛn minɛ yanni ne ka taa fɛn di mama ma. Joli ne tɛ ka sira ka fɛn minɛ ne bolo fɛn cɛ ka ɲi e bolo mara la ka tɛmɛ ne kan n'i bɛ ka fɔ ko saya ko don ne bɛ ka sira ka fɛn minɛ e bɛ sa yɔrɔ min na ne bɛ toli n'i yɛrɛ ko ten a di ne ma ni saya bɛ kɛ ne fɔlɔ bɛ sa kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka taa ne sɔrɔ ne b'a minɛ n bolo i y'a faamu. Sisan ne y'a dɔn k'i ye ne teri yɛrɛ yɛrɛ. I hakili latigɛ n'an mago sera a ma waati o waati i bɛ kuma n fɛ i y'a mɛn wala k'an bɛ o la.
Ni joli baba ka ko be ke ama so nga fendi nta la ka nege fene peut-être ni ya nege fene na faralanga nga ko be so nga nyamu no na baga ma tare joli do mo ko me a ngulu ka gela akil ka gela ni na la ka nege bali faralanga peut-être abi so nga nyamu Jolie et jolie. Maman, quelle mère. Maman. Jolie. Ebe mi ne bora ke wele sa ne mi yebe mi. Awone bora me na son. Oge nyame problem kala. Tumi ulongo yara ya kumkera ne itanya ne demso garde mais dongo yaye ne demso wa bolin jaro dongo bolin kilin doro anana ni problème c'est trop bandu ya hamna tungo fuka fa alan mo ngado sababu ra sauver anana mais moi me fier que ça soit la première la dernière fois ni nga kinga la liga la ban ni ne dum so to tumi aga bo ayerema sauf si anai anna wabi pulori tiga na tuwa so ni a to tumi na ga bo ayerema le problème sorora ni na mifi ya kuma fama ok patron problème tara nya fam d'accord ni go chogo mba kete d'accord sabula ne nale eri demso la canal de kama d'accord ay ne era canal de ne ta demso do ne kama i ki parle la doro là au capta jioro tuago il va faire le côté problème tala bien femme voilà merci Anki. Jolie ne kumbe kuma la sai balaga tun e mutarami. Mama ne mutaransi na yala. Ha? Oye mutaransi na yala. Oh, megi weli. Wara Jolie. Ne dene ne sega ndugo ila. Wa sheba ke fenjugu yega ka ka dingo. Ine ku ma kan bega here de bukoina. Ete ka ne fami. Nani ko kuma kuma infiye ba fiye. Wara ko ne ni balma ke fla. Anu be so yone. Wa unu kai duni. Ngon baro che kon fane joro ka bodu ko la ni musui. O ne fana ka kin na kara mun. Pour que ko maka na cha dona natala. Debe ni ko ne ke. Pour que so me sera kene tai. Amma saw saraka war munu ni fe munu toko. Aka kene tay me ka laini o doro suno fente fenjugu fo ye joli yoro ko ni ne here sorobi abi ko me ya soro ni la fiara doro e fana la fiara Mama
hakili ko ne denmisɛnnin ne hali bi yan e m'i tilen ka ko in tiɲɛ fɔ hali bi o nin tɛ se ka kɛ ko in tiɲɛ bɛɛ o ko wɛrɛ bɛ ko in kɔnɔ mun tɛ ne i bɛ nin kuma fɔ ne dɔrɔn pour que ne ka se ka mama a tɛ passé hali bi kuma ɲɛnama yɛrɛ yɛrɛ fɔ ne ko in na ne dun bɛ ka kuma tiɲɛ de f'i ye aujourd'hui ne b'an ka hɛrɛ dɔrɔn de nɔfɛ sinon ko wɛrɛ foyi de tɛ bɛɛ ka fɛn ja fɛn jugu foyi de tɛ mama ne yɛrɛ hakili la ne ye silamɛ de mais e bɛ seli e bɛ sun e bɛ tila k'i dafalen fɛn wɛrɛ la tuguni o tuma e ye jumɛn y'a fila la mama i ka nin kuma in ta nin tɛna don ne kunkolo fɛ koyi e hakili la hali bi ko ne ye denmisɛnnin na n'i ye kuma in tiɲɛ fɔ ne ɲɛna don min na i ka fɛn ne b'a labɔ ka d'i ma n'o tɛ a kana kuma fɔ yen bilen yɛrɛ ni den kati jalen don ne k'a nɛgɛ ka ko bɛɛ kɛ a tɛ ka sɔn ne tɛ ka se ka foyi faamuya nin na nin n'a ba bɛ ɲɔgɔn na a ba b'a la k'a fɔ k'a y'a ka fɛn ta ale b'a la k'ale m'a ba ka fɛn ta o ma o ye fɛn sugu jumɛn de ye ne yɛrɛ nin wagatinin na ne tɛ ka foyi faamuya ne ka diɲɛlatigɛ la ne ka ko bɛɛ de ɲagaminen de ne bolo mun de kɛra mun de bɛ ka kɛ fɛn jumɛn de bɛ yen e bɛ yan nɔ walayi i sigilen bɛ yan ne tɛ ka foyi faamuya sisan kow la wa ne tɛ ka fɛn faamuya n yɛrɛ la o don na ne dalen yan ne barila ka n yɛrɛ ye yɔrɔ dɔ la ne ma foyi faamuya la mais depuis denmisɛnninya la o ko ninnu bɛ deli ka kɛ i bɛ bali ka wuli i yɛrɛ ma k'i sigi sugu tun bɛ kɛ ne la ne m'o lakɔlɔsi dɛ k'a fɔ k'o tun bɛ kɛ ne la denmisɛnninya kɔnɔna na ne m'o lakɔlɔsi n y'a mɛn n'o tɛ k'i la an b'a lajɛ kɛ ni solution bɛ sɔrɔ a la o tɛ an b'a lajɛ cogoya wɛrɛ la ok n y'a mɛn ne yɛrɛ tun mago bɛ Zoli la Zoli hakɛ to dɛ an sɔgɔma wa Umu n'i y'a ye n ye Zoli wele ka na e de ka ko don wa e ka ko o ye ne yɛrɛ ka ko ye tile fila in na mali atati dɔ bɛ i ni Zoli ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ ni ba ni ɲɔgɔn cɛ jo ani jalaki a tɛ den ni ba ni ɲɔgɔn cɛ mais ne tɛ ka se ka foyi faamuya aw fila ka ko la e ye kangari da ne ye k'i ka fɛn bɛ Zoli bolo wa ne ye Zoli yɛrɛ wele k'a lasigi k'a fɔ a ɲɛna k'i ka fɛn b'a bolo k'a ka i ka fɛn d'i ma ne t'a dɔn fɛn ye fɛn sugu fɛn fɛn ye fɛn kɔni a fɔlen b'a la ko fɛn dɔrɔn ne bɛ fɛ k'a dɔn
fɛn ye fɛn sugu jumɛn ye wa Zoli ne fɛ Zoli fana a k'i ka fɛn a k'a d'i ma fana Zoli e y'a ka fɛn jumɛn de ta wa ne bɛ fɛ i k'a ka fɛn i k'a d'a ma fana wa ne fɛ k'a dɔn fɛn sugu jumɛn fana de don Sidi n'o fɛn ko kuma don ne ni Zoli bɛnn'o la an bɛnna kuma la ka ban aw bɛnna la awɔ an bɛnna la Zoli bɛ se ka taa ok problème t'a la ni côté di Malik, ça va? Ça va. Joli. Ayi tɔgɔ di? I tɔgɔ la. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi t'an na. La mère dun? A bɛ yan baasi foyi t'an na. Ni an bɛɛ kɛ Sidi fɛnɛ dun? Baasi foyi t'u la. Mali, e dun ma fɛn fɔ ne ye Sumafa ta ka ko la bilen. O yɛrɛ tun ye ne nakun yɛrɛ de. Joli. Kabini ne ye fɛn di ne ma don min na, ne ye fɛn minɛ ka taa an fɛ yen, ne tɛ ka se ka lafiya. Kuma dɔ la kunkolodimi gɛlɛn bɛ na ne minɛ. Kuma ne yɛrɛ bɛ sigilen bɛ to ka kɛ, ne bɛ kɛ pɔsɔn la ne tɛ ka se ka faamu. Wa ne tun bɛ ka na fɛn d'i ma i k'a mara i bolo yanni Sumafan ta ka na n'o nana n bɛ sɔrɔ ka taa Sumafan ta fɛ yen. Mali komi e bɛ sɔn k'o miiri i kun na yɛrɛ Maliki nin t'o kɛ wagati ye san dɛ an ka so ɲagaminen de don a tɛ se ka mara yan cogoya si la a kɔni kun ka di ne ye i ka se ka fɛn in mara yanni situation bɛ améliorer dɔɔni ni situation nɔgɔyara dɔrɔn ne yɛrɛ b'a minɛ la. Joli ne bali tɛ ka fɛn minɛ o mais fɛn bɛ ka min kɛ ne yɛrɛ la walayi ne yɛrɛ de b'a dɔn an ka solution dɔ de ɲini an bɛ fɛn bila yɔrɔ min na. Maliki n'o de don kɔni yan fo n'an taara dingɛ dɔ sen k'a bila o kɔnɔ a bila yɔrɔ kɔni t'an fɛ yan bilen. I ka kuma in ye idée ɲɛnɛmaba de ye an ka taa dingɛ dɔ sen an ka bila ni Sumafan ta nana waati min na an bɛ taa n'a ye a kan ka baara kɛ cogoya min na an b'a kɛ ten. An t'an teliya aw fɛ joona. An ka taa sisan yɛrɛ. Joli n'i deli Ala kama i kan ka fɛn di yan kuma tɛ yen ne ma mun fɛ yen n ka fɛn di yan sa. Mama ne fana b'i deli Ala kama fɛn bɛ mago ɲɛ e ye e fana k'o fɔ ne ɲɛna. Joli ne y'a fɛ yen ko fɛn tɛ fɛn jugu foyi de ye wa a tɛ ko jugu foyi de kɛ denmisɛnniya de b'i la mais n'i ko ko n ka tiɲɛ f'i ye n'i y'a dɔn k'i bɛ s'i da la ne b'a bɛɛ f'i ɲɛna. Parce que ne tɛ se k'an dogo i la i y'a mɛn. Mama kuma in bɛɛ kun ye o de ye koyi ne ko i k'o dɔrɔn de fɔ ne ɲɛna. Joli ne bɛ n'a f'i ɲɛna mais ne bɛ n'a f'i ɲɛna cogo min na n'i kɔni y'a dɔn k'i fɛnɛ bɛ s'i da la Joli kojugu kɔni tɛ i kɔni b'a dɔn ne ni i bɛnkɛ Sidi anw fila de bɛ an mansaw sara k'anw fila de to yan ne de taara muso dɔ fɛ yen ko Sumafan ta o de ye nin fɛn in ta k'a di ne ma ko ni ne bɛ laɲini o laɲini kɔ ni ne y'an dama kasi nin fɛn in na k'o bɛ kɛ an mɔgɔ fila de don ale ye cɛ ye ne ye muso ne dun t'a fɛ ko in ale ta ka caya ne b'a fɛ fɛn in bɛɛ ka kɛ ne de ta ye du wo an mansaw sara ka nafolo min to ne b'a fɛ a bɛɛ de ka kɛ ne kelen ta ye o de la ne bɛ n sigi k'a kunkolo ɲagami k'a bɔ hakili kan kuma dɔw la pour que n bɛ se k'an sago sɔrɔ cogo min na yɔrɔ kɔni o tɛ kojugu ye ni ne ye hɛrɛ sɔrɔ bi e fana y'a sɔrɔ e o de ye ne ka laɲini ye sinon ne ma kojugu foyi kɛ Joli fɛn in b'o dɔrɔn de kɛ.